An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye mai kalo tile 2 san 2026. Bi tilegan in na an na taa Tunbutukaw fɛ yen min ye Kulukorokaw ka cɛdenw sera ka baara min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na an na o jaw yira u la. Jamana kɔnɔna na sa kibaruya min bɛ yen couvre-feu k'a banna Bamako min ye wulikajɔ caman kɛra Wolomasiri tabaw fɛ Hɔnborikaw fɛ Gurumara Rus ka taa se min ye jamana yɛrɛ Kidali fanfɛlaw la an na an da don o bɛɛ la. Sangafo ale bɛ senna ale ni maaw hakilina yiraw minisiri Cɔnɔ Umar As Jalo ale ye laseli dɔ kɛ Sajo ka sanga kɛnɛ kan an na o da tulo ka nanzarakan don. Kuma la kumabaw ye nin ye wulikajɔ ani cɛsiri Falaye Keyita ka kumaw la s'aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Tarawele. Kabi kunungo nɛgɛjurukan dɔ ani kuma dɔ ale bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛla Kati Bamako ye banbanciwale ɲugawale kɛbaaw k'olu dagalen don o kan. Nɛgɛjurukan in sera an ka Wolomasiri tabaw ma u y'a minɛ k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lamɛn ani ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ mun fɔra ka t'o bɛɛ lajɛlen nɔbɔ. Armée u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kati ani Bamako n'a lamini ani nɛgɛla sira fɛ maaw ka u hakili sigi maaw ka u ka baaraw kɛ kibaruya min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu y'a sɛgɛsɛgɛ k'u bolo da ko tiɲɛ kan. Fɔlɔ maa min ye kumakan in bila a m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ a m'a jamu fɔ o tɛ gasi ye ko faamuyacogo ye bɛ se ka kɛ o ye nka n'i y'a ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka kuma minnu fɔ ani daluya minnu b'a da olu cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji. A fɔlɔ ye mun ye ale ko maa 500 olu bɛ moto 1000 kan ko olu bɛ ka munumunu salo kɛ nɛgɛla n'a lamini na. A ka kuma faamubaliya belebeleba yɛrɛ ye min ye maa 600 olu k'olu fana bɛ moto kan maa 2 fo ka taa se maa 3 ma moto kelen sanfɛla la. N'i y'o jateminɛ a bɛ se maa 102 ka taa se maa 108 ma kuma kelen kɔnɔna na k'a sɔrɔ a daminɛ na ale ye maa 5000 fɔ a ɲinɛnen don o kɔ. Waleya in ani mɔbili minnu fɔra olu bɛɛ lajɛlen ka se ka munumunu nɛgɛla ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ k'i kunda Bamako kan ko o ma ye o jɔjan fɛ Wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u bɛ se ka min fɔ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la. Sabula ko in kɔnɔna na kuma dɔ bɛ yen ko min ye maaw n'u tɛmɛtɔ n'u ser'i ma n'i ko Alahu Akubaru k'u bɛ i to yen u y'a ɲini dugudenw fɛ k'olu k'u da de u kana foyi fɔ ko n'olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa ko o kuma in n'o ye Alahu Akubaru in fɔli ye o bɛ se ka na ni hakili suɲɛ ye ka ɲɛsin dugudenw ma. Armée ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ sa bɛnɛgɛ mɔnna u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma minnu bɛ fɛn in kɔnɔ a darawuli barika ka bon sabula moto ninnu kan ka kɛ kilomɛtiri min kan o kilomɛtiri fana ka jan kosɛbɛ nka a bɛɛ n'a ta Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ka nɔnfɔnbɔ kɛ k'a yɔrɔ lamini ni a tɛnkudugu n'a bolomadadugu fo ka tɛmɛ o kan k'a bɛɛ lajɛlen salo u ka jateminɛw ye mun yira kuma kuncɛ la sa o ye k'a fɔ waleya in bɛ ka jatigɛ de ɲini a bɛ ka jasira de ɲini a bɛ ka fɛnw ɲini fɛn minnu bɛ yen bi ni olu laɲini sabatili o bɛ sɔn ka gɛlɛya wa min ye maaninfinw ye k'an fana ka hakili to an yɛrɛ la koyi kibaruya bɛ kibaruya la an ka n'u cari ɲɔgɔn ma an ka n'u didi ɲɔgɔn ma an ka n'u bila ɲɔgɔn kun an k'a bɔyɔrɔ ɲini an k'a laɲini ɲini an k'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min kama yanni an k'a cari ka taa diɲɛ fɛ. Armée ko maaw k'u hakili sigi baara min bɛ sen na lakɔlɔsili bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw mana fɛn o fɛn fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ ka taa kɛnɛ kan wa misaliw caman bɛ yen bi Bamakokaw yɛrɛ ye caman seere ani Mali dugu caman y'olu seere nin waati laban in olu kɔnɔna na. Falaye Sotigi Kuyate ale ko jamana ko ni foyi tɛ se ka sanga. Premier mai o kɛra kunungo min ye yanni ale cɛ an tun bɛ sanga kɛnɛ kan sanga min don ale ni sanga tɔw tɛ kelen ye o ye an ka cɛbale o ye an ka maa mafalenba in o ye an ka jamana Wolomasiri tabaw ka minisiri ani sɔrɔdasikɔrɔw ka minisiri Falaye ale ka janaja kɛnɛ ye o ye
maa min do a fɔra fɔ k'a dɔn kala kari n'i y'a ta k'a jateminɛ fala ye min ye Mali an bɔra yɔrɔ jango ye san 30 boli baaraw kɛcogo laɲiniw kɛcogo jamanadenw yɛrɛ ka ko faamuya cogo ani anw yɛrɛ ka ko labɛn cogo an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo di ka sɔrɔdasi daga ɲuman sɔrɔ Sajo ka miirina filɛ wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ a fɛ yaasa a taara yɔrɔ yɔrɔ kuma kelen min bɛ a da a ye anw dɛmɛ an ka se ka sɔrɔdasi cɛkuluw sigi an ka se ka cakɛdaw sigi an ka se ka baarakɛyɔrɔw sigi an ka se ka kanw bila sen kan min b'a to don nataw la an ka sɔrɔdasiw bɛ kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye minɛnw ka ɲini ka di wulikajɔ ka se ka kɛ laɲini fanba ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o hukumu kɔnɔna na fala ye nin kuma kelen baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ye nin de ta kunungo ka baara kɛ ni a ye ka kɛ ni mɛnkalo tile fɔlɔ ye u ma damayira kɛnɛ sigi u ma yɛrɛyira kɛnɛ sigi denfilema ye a ko la u y'a kɛ tasibila ni miiri ye u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ laɲini labolo min kɔnɔna na bi k'o tɛ se ka kɛ o la an ka kɛlɛkɛcɛ minnu binna u ye dugawudon kɛ u ye ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye fala ye u fana ye faso cakɛlaw ye han baarakɛlaw don wa n'a ma ɲɛ k'olu ka ɲɛma nin sugu taar'i da kuma tɛ jamana jɔyɔrɔ mun d'a kan k'an ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Sajo Kamara ani maa bɛ fala ye ni Ala y'u ka kalifa minɛ o la u ye dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman k'Ala k'o di maa minnu bɛ yen bi ni olu joginen don Ala k'u segin u yɛrɛ ma sa k'a fɔ fala ye nin waati laban in na jamana bɛ ka taa sira min ta jamana bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ olu yɛrɛ tɛna to ko a ko la koyi wolomasiri taba cɛbalenw baara mun bolo dalen don u bolo cɛsiri mun b'u bolo laɲini minnu kɛlen d'u fɛ u y'a ɲini ka tɔn dɔw fɛ k'u sabati n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra ko nin taasira in ti bɔ i ka sɔn o ma n'i taara kɛnɛw kan n'a fɔra ko nin ka sɛbɛn ɲinini fɛ i ka sɔn o ma n'i bɛ laɲini na sa fala ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dabolo min na bi a kɛ kun ye an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na fana armée fana bɛ ka baarabaw kɛ baara min b'a to dɔ bɛ fara la kan o de y'a to sa ko musalaha k'o banna k'o la pewu fala ye don nataw waati nataw yɛlɛmaw na kɛ maaninfinw yɛrɛ bɛ ka kunnafan ka fɛn o fɛn fɔ fala ye armée ɲɛ bɛ a bɛɛ la o la sa an dafɛ jamanaw maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin ma an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la fana fɛɛrɛ ni dabali an ka se k'o sigi sen kan yaasa cogo min nin degunba minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min na lafiya ani basigi jamanadenw ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ ɲɛnamaw kɔnɔna na fala ye nin kɛra kumaw la kumabaw ye kunungo baarakɛlaw ye tasibila ni miiri sigi min kan ka hakili jagabɔ kɛ hakili la a dɔw na se faamalakaw ma u yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ k'u ni jamanaden fanbaw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin baara ninnu kɔnɔna na fala ye kunungo Cour suprême ale yamaruya kɔnɔna na sabula sɔrɔdasiw ka fala ye Dagabana Adama ninnu ani Ture ninnu ani procureur tɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu de bɛ Balogo Gindo ka yamaruya kɔnɔ olu ye près la cour d'appel de Bamako ye mais tribunal militaire ale ye près la cour suprême de fala ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye o la sa min ye procureur min bɛ yen le procureur près le tribunal militaire ale bɛ wele ten de ale de ko kunungo a ka bataki bɔli hukumu kɔnɔna na ko Bamakɔ n'a lamini Mali cɛ n'a muso denmisɛnnin marasiw ka procureur ye ko ale ye ɲinini dɔ dayɛlɛ k'a sababuya kɛ Bamakɔ ni ka walekɛbaw ye bingali min kɛ an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 26 ani Mali fan caman fɛ ani Bamakɔ k'a da ka wuli a n'a ɲagata o sera wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma fala ye Bamakɔ b'o la Kati b'o la marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen caman bɛ o la min ye Sajo Kamara ka du an ka wolomasiri tabaw ka ministre o fana b'o la fala ye ko sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw ka kɛ ni waleya in ye k'a y'u bolo da daluya ka daluya kolo girin daluya min b'a yira sa k'a fɔ ko min ye janfan tun bɛ ko in na kosɛbɛ janfan min ni sɔrɔdasi dɔw sen yera a ko la fala ye sɔrɔdasi dɔw b'a la olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan dɔw fana labɛn kelen don olu bɛna gɛn ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ani dɔw bɛ bi olu sen yera ko in labɛnni na a wulikajɔ n'a cɛsiri a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ka ɲɛsin u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ma fala ye
o kɔlɔlɔ ntan tɛ wolomasiri tabaw y'a yira fana k'a fɔ n'o y'u ka procureur ye ko min ye politikimaa dɔw k'olu sen yera ko in na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye Umar Mariko u y'ale ta tɔgɔ ma ko min ye Umar Mariko ye n'o ye docteur Umar Mariko ye fala ye procureur ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko Umar Mariko sen bɛ ko in na wa min ye janfa in labɛnni ye k'a sen yera la procureur y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw a ka wulikajɔw o sera maa fɔlɔ min ma o ye Alassane Diallo ye n'u b'a wele ko Abedi ale ye sɔrɔdasi ye min kɛnɛ ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan wa wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ ale yɛrɛ fatura wa a yira fana k'a fɔ ko min ye Sigana Jara ka ko sigi sen kan ni tɛgɛ dara o dɔw kan o ye sergent Jakarija Sojo ye ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati a bɛ baara la adjudant Musa Jane ale ye sɔrɔdasi ye min fana bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati in na min ye adjudant chef Mamadu Keita ale fana ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɔrɔdasiw ka baara la Soyiba Jara ale ye sɔrɔdasi ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fala ye ni maa naani ko tɛgɛsira ka da ninnu kan procureur y'a yira sa ko ni maa fɔlɔ minnu welela o kɛra bonya ni karama ni basigi ni lafiya kɔnɔna na u n'u jɛɲɔgɔn ni maa minnu sen yera nin ko in na ko a tɔw bɛ ka ɲini fala ye dɔw ye duuru don fiɲɛ la ka ban anw kɔni ye kwaji tigɛ a mɛnna an taara fo hihahi o kɔfɛ fala ye procureur près tribunal militaire de Bamako ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na lakanabaw ka kibaruya min ye service de renseignement maaw u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin ko in na ka se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ko k'u fo la wa k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ani maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fala ye ko nin baara in sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to sen na bonya ni karama ani sariya min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan o ko hukumu kɔnɔna na ko waati ni waati a na kibaruya di bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama procureur ko k'a bɛ faamuya ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya. I yɛrɛ ta. Sida. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. fala ye kunungo maaw tora kɔnɔgan na ka Bamako gouverneur k'ale kɔnɔ fala ye kabini tilegan fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ couvre-feu banna wa a ma bannen su fɛ tuma min na maaw caman sera so an ye sɛbɛn sɔrɔ k'a yira k'a fɔ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a fɔ maa caman ko couvre-feu bɛ sen na an ye sɛbɛn sɔrɔ ko Bamako couvre-feu ko a banna kabini jumadon o la sa min ye gouverneur ye n'o ye Bamako gouverneur ye Ablaye Kulubali ale ko a bɛ Bamako ka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ka faamuyaliko ɲuman na nin ko in na tiɲɛ don couvre-feu banna nka an ye min lakɔlɔsi kunungo sɔrɔ Bamako n'a bɔlaw kɔnɔna na o ye k'a fɔ maaw ka bɔ n'u ka sɛbɛnw y'u bolo n bɛ t'i ka butiginin na yan o n bɛ na filɛ an ka duda filɛ nin ye o i ka sɛbɛn ta i bolo sabula an y'a ye k'a fɔ couvre-feu bannen don nka lakɔlɔsili bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen bɔlɔnw minɛlen don min ye wolomasiri tabaw ye ani polisilakaw ka taa fara finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kan u kɔni tɛ se maa ma nka min ye k'i ɲininka i ka sɛbɛnw na i na sɛbɛnw di i yɛrɛ taw na di maa minnu b'i kun i na olu bɛɛ lajɛlen ta di o la sa k'u y'a ɲini bɛɛ fɛ fala ye i ka sɛbɛn ka k'i kun anw ka da filɛ butiginin filɛ o t'a la dɛ a bila i kun i bɛ mobili kan o mobili kɔnɔ o i bɛ moto kan o i kɛlen don ka maa ta o sɛbɛn ka k'a tigi bolo o la fana an fana bɛ min ɲini faamaw fɛ fala ye u ka sɛbɛnko in fana filɛ u k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min sabula biométrie ale ni carte d'identité kɔrɔlen ale ni sɛbɛn tɔ minnu bɛ yen u ka campagne daminɛ u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye
kunungo suro ani mawye nyanye falai polisu ko sa mbi do tala de wa mina munu mbi bolo ika mobili de be woloma koy ni saki bi bolo moto ka bela jele be woloma ka bela jele konna laje an woni a jaraw nya bena ma falai sebe ngumangu anga mobili fe ngunda fale mina munu ngumangu mina onte mi mesika ko se mama ngame mi fo malion ye na nga ma fe ka lafia falai anga so nga fama fona ko jija ko ka to senade akana akabo karla kan de nan soro de oho non de kunungo kubru fere bani asoro ma chamantara so dugo sumale kundo mogo ya dongu to so ka bana nyaro bigoni mauna bo wana be bo awa sebe ontare fala ali deyreni aka sebe mbliku pasenye miye domaga ya ere te u be ka keto bo da keto ere pas malien funa fleni me karsa wele al ni ko ka chefu wele tra foi to la san chefu wele tala chefu ere te telephone ta donc beki ka sebe ngabo na oni demsonu me bo aw ka papier do blauku aha aka haglu to aw yere la ko don wati na bo wati fana jatemine parce que bi mi me ka kabe ka ambere kama anga na fo fana kama na gelata ka do la nyama fana falai u fana ka sebe ngo jatemine amse ka sebe soro to mina lafia la gouverneur kunu ngale ni fo mi ye bamanchuele ni wale ke ka ko la seli france ka o fei professeur Brema Fomba ale la selika ko kan ako yelama france ka o fei kuna vondila kera bamanchuele ni wale ke wa yewa ko mi ye francier Emmanuel Macron ale fere mun sigi senga o ye ka kuna vondila ku kokoroma do ku sengoroma do ka daluya du ma finitikite suma mi ye kiritikela tna suma wa matu tendegelima ublale no bara mina no ye ka bamanchole ni golo ka koroma do ni ke franci jawla ana television so ka ku katana ye biu katana ye sini falai ola sa mama bey kebe konime jabarani bara la e kuna vondila ye ika ko be mi ye chenja fuka jamana olula torolima mi ye Brema Fomba ye akoko ulu konina sans soro franci ka vebi ka soro franci re jamana mi ye ati so fieu saria mununga soso wale mununga ke abe fe mununko ko arebe ka maw yamaria ko luke RFI France 24 TV5 na tobela jele kulu konime keno sigisu anitle bamanchwele nga wale ke ba kokoroma doni re bora la koy ku demani kibaru yaw ye ka jaw bla ka boloka ka wuliga jow ke ye ku tesiru ke ya satogo na obusika belega onyi minyola togomi kibo ndamandande ye uka television uka kuna fondiso ka mi Fomba ye ako ki kanu nyini ngade ko kuna fondi sharia ni re ikana nyini ngalke ko ne kuna fondi tabulo ide ngai koni ikase hakli jagabola ikase mirinana ikase ko kechogola ika photo soro ika jaw soro ika kuma photo ko soro mume dengun daga nyesi chanje fuga jamana uma ibe seka temeni ka bara yesu anitle franci konna na bifo ete bwala herebisi abetle kwa nyebo mina niye anere ka ngawuli ka njo anga chesri anfana ka munumbe ya ulufana ka sega do fo uka sega lakalilike uka sega bara uke uka ke lafia konna na akake bonya ani karamani kiwari di sarma konna na ango ke ku jabi mi ye Fomba ye Brema Fomba ako jajugu kiwari jugu kuma jatikin taw odlamba ube mi ye fere uye ulu sigile no senga fana be lase chogo mina lase di chogo la ma be sega famu chogo mi kamba fo fe ma ko ngalo ye ya ulu bolo ulu ka baraka chogo do ngalo no chien on ne wo nyi ni ko do wa yere fana ka njija anga dobo folula anga dobo jawtlali ula anga bo akokoroma donina sabula france kelo no ka fere mun sigi bi no ya ka mugu jugu bay no ya ka bom atomigi ye abado ka foko nanzara ngala nunu on tugulo du ko wa anti farula fio nu ye feve fo anyere betlaka takadi Fomba ko kanga nkolosi ame wati mino to wati ye anga nchesira anga njija nyini mali jamana fana ka tabulu fale femunu me fo angu ko karni daluya ye daluya kologirunye anga mamba fale nyini munu me saka kuma info ka foga nye fana ya sanga ko aga ke chietai alno ya soro be tlega ngalon takadana ako chie ango da mautlo ka sabla anfle kelemina ni ebi oye France ka wuliga joye ka kuna fo asimiye aye gine on bismillah fala alamsado ku danga na miye mali konna na alno ya soro wati na ndusuma kasaledo uno na ni sanga fo semenye sanga fo semenye ni odi jinal asmima
min ye katikaw fe waliya min kɛra avril kalo tile 25 kuma in ye tali kɛ o la Guinenkaw ka ministre mu ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale fana ye kuma ta n'o ye docteur Mori Sanda Kuyate ye ka sangafo kɛ Mali jamana ye k'a yira sa k'a fɔ ko yaasa u balimaw u sinjiw u teriw an'u limanaw u ka se ka na olu kɔrɔ ni waati gɛlɛma in na Mali ni Laginɛ ka kelenya k'o tɛ bi ko ye wa olu minnu ye ɲɛmaw ye olu tɛna se k'o ban fiyewu sabula a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Laginɛ ministre min ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna k'a kelen mana jamanakuntigi bɛna ka kɔrɔ baarakɛlaw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bi yan Asimi fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin nali na ka na k'a ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin Mamadi Dunbuya ma k'a b'a fo balimaya ale ni sinjiya o la fala halisa o sangako hukumu kɔnɔna na Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ale tun bɛ sanga kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma an k'a lamɛn na tila k'a bayɛlɛma maaw ka se k'a faamuya ka kuma la kumabaw. Moi, Sadio, c'est pas seulement le ministre de la Défense. Hein? C'est un jeune que j'ai connu quand il était aux Ewansik du Britannique. Hein? Connu quand il était aux Ewansik du Britannique. Hein? Ses aînés sont mes amis. Alors donc, je crois que c'est 30 ans après que je l'ai vu, il n'y a pas 6 mois. Hein? Alors, et comme ça, brutalement, la faucheuse est là. C'est mal, ça fait mal. Mais c'est d'abord un soldat. Il s'est engagé dans l'armée pour ça. Alors donc, ce n'est pas étonnant quand cela arrive aux porteurs d'uniforme. Mais ensuite, il est croyant. On l'a dit, la mosquée construite, les témoignages des religieux. Alors donc, et pour le croyant, de telles morts atroces, dures, c'est le paradis qui est ouvert. Alors donc, nous avons cette certitude en tant que croyants d'être dans la douleur, mais d'être dans le réconfort, parce qu'on est des croyants. L'au-delà existe. Et donc, Sadio, c'est le paradis tout ouvert. Nous implorons Dieu pour que Sadio intervienne, pour nous autres plutôt, afin que nous le rejoignions dans ce royaume de Dieu, dans ce royaume céleste. Donc, condoléances à la famille, à cette vieille mère que j'ai connue, ses frères, Alou, Kardegé, Seiba et autres, Rokia, voilà, je suis là comme un membre de la famille. Voilà, c'est Dialoko. Ale nalen kɛnɛ in ka yan balima sira don sabula ale ni Sadio kɔrɔkɛ o de ka di kosɛbɛ nin y'a san 30 ye ale ni o bɛ teriya la kabi Sadio ncinin a bɛ Prytanée la olu senkɔrɔ fala ye a ko Sadio yɛrɛ ale n'a k'a bolo di ɲɔgɔn ma nin y'a kalo 6 ye o kɛra jamalajɛ dɔ senfɛ u ye ɲɔgɔn fo ko nka ko dɔgɔnin min don dɔgɔnin ɲuman don a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin denbaya ma ko ala ka min ye a balimakɛ in ko ala k'a dayɔrɔ sumaya o hukumu kelen kɔnɔna na UEMOA n'ale jamana segin ye sa olu ka furancɛla olu ka wasadenw fala ye olu tun bɛ baro sigi la u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 39 na o tun bɛ ka kɛ Wagadugukaw fɛ yen babu kuncɛli la u ye sɛbɛn kɛ a fɔ min ma sa ko résolution Mali ale ka lakana ko ka fala ye u y'a yira sa ko olu dusu kasilenba u y'a mɛn k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw Mali kɔnɔna na ko binkɛr'u kan wasadenw bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko fo a nana kɛ niwɔ ye maa min nin bɔra a la kosɛbɛ o cayara nka min ta digilen don bɛɛ la bi o ye Sadio Kamara ye u bɛ dugawu kɛ sa ala k'ale dayɔrɔ sumaya maa min bɛ yen n'olu joginnen don u bɛ dugawu kɛ olu ye UEMOA maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛna janaja in u nana kɛnɛ kan ka na sangafo kɛ nka waleya in min ye wasaden ka bɔ jamana segin kɔnɔ u y'a kɔn k'a yira sa ko tasibila u bɛna o kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ UEMOA CPI parlement maaw fala n'o ye wasadenw ye fonoma Cheikh Ahmed Kulubali ale ye président par intérim ye o hukumu kelen kɔnɔna na Mali ale maa minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na fala n'olu tun bɛ taama na Wagadugukaw fɛ yen u y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa an ka lasigidenso la ni o bɛ Wagadugu kɔnɔna na sanga sɛbɛn min dayɛlɛlen don ye Général Sadio ka kɛ n'ale ka somayɛlɛmali ye u taara ka taa u tɛgɛnɔ bila o la ka ɲɛma n'o ye Nasser ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan a n'an ka wasabulon furancɛla wasabulon maa caman minnu bɛ taama in na Wagadugukaw fɛ u ye tɛgɛnɔ bila kɛ ka taasibila kɛ ka dugawu don kɛ ko Sadio Kamara ko ala k'a dayɔrɔ sumaya wolomasiri tabaw mɛ kalo tile fɔlɔ fala ye u ka baaraw tora senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye armée ye ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la
o wulikajɔ senfɛ sa Mali ni Mauritanie dancɛ la pankuru kɔni ale ye lamaga kɛ lamaga in senfɛ sa yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ka cɛdenw ka taa fara AES taw kan ale ni Mali taw u bɛ wulikajɔ la Mali ni Mauritanie Mali ni Algérie dancɛ la Bamanciwale maa 200 moto 150 pick-up 4 u y'olu de gosi kunungo o kɛra ni wulikajɔ belebeleba ye wulikajɔ min kɔni kɛra pankuru kɔnɔna na Mali ni Mauritanie dancɛ la minɛn minnu tun bɛ ani maa minnu tun bɛ n'u joginna n'u tun taara u sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ka kɛ ni bingali min kɛra yan u y'olu bɛɛ lajɛlen de dakolonci k'o filenkolon ci min ye mobili 200 la k'u sera ka mobili 200 la u sera ka 100 ani kɔ u y'o de nɔɔni min ye moto 150 Bamanciwale kɛba maa 200 ani moto mobili pick-up 4 o bɛɛ lajɛlen de kɔni susura wulikajɔ in ale senfɛ jama yɛrɛkɛlen fala ye cɛden minnu bɛ duguma ko olu fana bɛ wasa don a tɔw la a kun yirala fana k'a fɔ ko maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na kibaruyaw kun cɛnsɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔ min ma ko ka daw tugu pewu nka ko e ko man nkalontigiya wa taji ale donna kunungo min ye kabini sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 waati min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen min ye kunungo juma o ye k'a yira sa taji citerne 830 o de donna an ka jamana kɔnɔ ko maa bɛ se ka fɔ tare armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o kɛra o sababu ye min ye pankuru minnu bɛ sanfɛ sa fala ye olu kɔni dara citerne ninnu ka sa ka na n'u ye DGCC maaw y'a yira sa ka fɔ ko nin taji ninnu kɔni dilanni bɛna daminɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fala ye an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ kɛ tajiko in na a kalo 2 ye nin ye station ka dɔgɔ min bɛ gasoil feere a bɛ taa yɔrɔ min a ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn nin sɛgɛnba in nin wulikajɔba in sɔrɔdasiw tɛ se ka nin degun kɛ chauffeur n'u citerne chauffeur ka nin degun bɛɛ kɛ ka na n'a ye ko ka taji feere maaw ma o gasoil tɛ ka ye station kɔnɔ bi ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ a ko la a mɛnna sen na dɛ a bɛ na taa ni ka segin ka bɔ ka na k'i bɛ n'i ka mobili ta i bɛna sɔrɔ u b'a fɔ k'a banna pewu donc an b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ k'o la kunungo ɔmorikaw olu fana ka yɔrɔ la sa wolomasiri tabaw kɔni daga yɔrɔ min bɛ yen u sera ka o fana minɛ k'u jɔ n'o ye o waati kelen kɔnɔna na gouvernement kɔni ka dugudenw caman bɔra ka armée ale kunbɛn a ka donni na sabula a kun yera k'a fɔ bingali kɛra gouvernement fɛ yen bingali min y'a to sa n'u tun ye minɛnw ta ka taa n'u ye fala ye degun barika kun bonyana kosɛbɛ nka armée a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kunungo u sera ka na gouvernement fɛ yen gouvernement ale ye dugu ye min bɛ Tumutu kɔnɔna na cercle fana don cercle mun nafa ka bon kosɛbɛ bateau min n'a dafirila fala ye a kɛra olu de ka fanfɛla la ye an b'a fɔ sanko armée halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔ yaasa cogo min na baara bɛ se ka ɲɛ u bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa Tɔnbukutu nin ye Burɛmukaw ye Burɛmu sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu tun bɛ patrouille fana na olu ye patrouille kɛ dugu kɔnɔna na k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ yen n'Ala sɔnna ma sini Kidali marabolo kibaruya minnu bɛ yen ka taa se Tesalit ni Agɛlɔg ninnu ma an na olu da jama bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔtaw ye ani wolomasiri tabaw mana kibaruya minnu di ka se ka olu da maaw tulo kan laadiriya o kɔnɔna na. Fala ye biennale ale kɛra Tumutukaw fɛ yen Mali marabolo bɛɛ lajɛlen tun bɛ 19 ka fara Bamakɔ kan ɲɔgɔndan don a daminɛna min ye décembre kalo tile 18 k'a kun cɛ a tile 28 ɲɔgɔndan in senfɛ sa marabolo bɛɛ lajɛlen ka seko ni ka dɔnko yira don min Kulukoro yɛlɛla kɛnɛ kan an sera ka ja minnu sɔrɔ Stade Baba Alkayiru kɔnɔna na e yɛrɛ ka ja talen don an k'o yira maaw la bi turu bɛ Kulukoro la.
faso Maliba. Faraje antambolo di nyogoma nyogona bila maji aetwa ngate ame faso Maliba aetwa ngate nyogona bila maji
Nyongo
Megeta kulikoro k'u fo k'u waleɲuman dɔn bi tɛna an b'o o jɔya ni ala sɔnna a ma sibiri wɛrɛ an na min ye kita turupu olu ye baara min kɛ k'o fana yira aw la bi tilega in na Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an kun bɛ yan ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen min ye États-Unis kaw Falaye New York n'ala sɔnna a ma bi olu ka wuli ka jɔ ye balo n'a ka maaw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka balo yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Georgia kaw fɛ yen a n'a ka maliden minnu bɛ yen yɔrɔw la k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ala ka sini yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter